Ambalma wani yangma bi kibaram mambulo kala sama o de ko sibiri temene an jamana faba konna ni o e Bamako ye ma ba kɛmɛ baden kɔni bɔra ni ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ k'u ka nisɔngoya yira ko wale min kɔni talen bɛ an ka jamana ɲɛma fɛ ni o ye k'an ka jamana sariya sunba fali ko kɔni o tolen sen na ko o ma bɛn olu ma ko olu bɔkun yɛrɛ kɔni ye ka bɔlɔnkɔnɔna minɛ ko o y'o ye k'olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛma fɛ ko min y'a fɔ ko ale kɔni tɛna nin sariya sunba in yɛlɛmani kɔni ko dabila ko a ka segin a kɔ a ka a ko bila pewu ko olu tɛ ko nin ko in kɔni k'a ka bila waati wɛrɛ la k'olu t'o kɔ k'olu bɛ fɛ nin ko in ka dabila pewu de ko de olu ka laɲini ye nin maa kɔfɔlen ninnu kɔni an b'a yira la k'a fɔ kɔni a ɲɛmaw ye plateforme an tɛ a banna touche pas à ma constitution ni olu kɔni delila ka bɔli wɛrɛw kɛ i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na nin ko kelen in ko kunna o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ kɔni nin maa kɔfɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni an ka jamana ɲɛma ni a ma segin kɔ ko min ye sariya sunba ye ne a kan ka segin an ka assemblée kɔnɔna na ko député kan ka a lajɛ tuguni ko nin o waati in na n'a bɛna segin waati min na k'olu kɔni bɛna bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ko ka taa assemblée kɔni ko k'o fa tɛ walasa ko k'a yira k'a fɔ kɔni ko nin ko in k'a tɛ bɛn o ma wa k'a tɛ falen fewu ko hali n'a taara assemblée la k'olu t'a to ko wɛrɛ ka don a la min b'a to ko a bɛna tila ka yɛlɛma an ka jamana kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye APJ ye ni o ye agence pour la promotion de l'emploi des jeunes ni ale ye cakɛbolo ye min bɛ denmisɛnninw ka baarako kɔni ko ɲɛma ale kɔni directeur général ni o y'a ɲɛmaba ye ale tɛ yen tuguni mɔgɔ min kan ka sigi a nɔ la o kɔni candidature kɔni dayɛlɛ la min ye k'a fɔ kɔni ka mɔgɔ ɲini min bɛ bila o nɔ la o hukumu kɔnɔna na kɔni min ye o critère ye ni o ye a condition ye a sɛbɛnnen b'o kɔnɔ k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ tɛ se ka kɛ o ɲɛmaa ye n'i ma san 40 sɔrɔ o kɔni o ma bɛn denmisɛnnin jɛkuluw ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko o tɛ se ka kɛ ko k'a d'a kan ko ni mɔgɔ bɛ yen min bɛna taa olu ka koɲa ɲɛnabɔ k'o kɔni tɛna se ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye ko olu la k'olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko ka segin kɔ k'u k'a ɲini u k'a lajɛ hali bi ko mɔgɔ minnu tɛ san 40 bɔ k'olu kɔni fɛnɛ ka se ka olu sen ka se ka ye nin ko la olu fɛnɛ ka se ka a ɲini ka kɛ nin ɲɛmaa ye nin maa kɔfɔlen ninnu kɔni ko k'u tɛ dan nin ma ka d'a kan u bɔra ka taa kiiribulon na n'u taara yen ka taa requête dɔ déposer min ye ka se ka nin décision in annuler cogo min na ko segin bɛ se ka kɛ nin ko ninnu bɛɛ kan ko mɔgɔw minnu ye san 40 jukɔrɔla la k'olu fɛnɛ ka se ka don nin ko in kunna olu kɔni an kɔni sera ministère fɛnɛ na ministère min bɛ jamana baarako ɲɛnabɔ olu fɛnɛ kɔni ma ko k'u tɛna se ka kuma foyi fɔ nin ko in na wa k'ulu tɛna se ka ɲɛfɔ an ye fɛnɛ ko min na k'ulu y'a kɛ san 40 ye ka d'a kan ko in bɛ kiiribulon na k'ulu bɛna fɛn o fɛn fɔ k'ulu bɛna t'o fɔ kiiribulon la k'u tɛna o fɔ an journalistes kɔni ye ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'an ma bi an ni cɛ ka kulomajɔ la